Mifa jabarani filɛbagaw ani Ondu TV jabarani filɛbagaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn an b'a yira la k'a fɔ ko nin ye an dontɔ ye an ka dɔgɔkun kunnafoni kɔnɔna la dɔgɔkun kunnafoni min bɛ dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen kunnafoni fara ɲɔgɔn kan karidonyaw fɛ an bɛna an sigi ni ka a bamayɛlɛma an ka todunkan cɛ in na i n'a fɔ n b'a jɛ k'a fɔ aw ɲɛna sanga a n'a ka waati n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka fiyewu i kelen de b'a bɛɛ tiɲɛ bolodogɔn den kelen ale tɛ bɛlɛ ta wa n'i ye kunnafoni minɛ bun adamaden na i kana se ka fiyewu bɛ kunnasiri de d'a ma o de hukumu kɔnɔna la an ka bara ye foroba bara ye bi ne kɔni ni n balimamuso bi yan Kansutu Jarama madame la solution Kansutu ça va? Ça va Musa Flagare ko bɛ cogo di? Ça va Dieu merci denbaya an b'a la tanu Dieu merci i yɛrɛ dun? oui an bɛ Ala tanu baasi tɛ n na baasi t'i la kɔni tɔɔrɔ si tɛ Ala ka su kayira di an ma amina yarabi cɛ ko ten ko k'an kelen kelen wuli ko ye saya kɔrɔba tigɛli k'an ye o y'o ye an t'a fɔ ko k'an kelen kelen wuli awɔ an ka mɛn k'ale fɛn kɔrɔma tigɛ awɔ kɛ ayiwa Musafu kunnafoniya dama dama bɛ an bolo yan bi kosɛbɛ kɛ an bɛna min da an lamɛnijɛkulu tulo kan kunnafoni fɔlɔ la an bɛna daminɛ ni Modibo Sulemani Jara ale ni Mamadu Jalo n'u b'a fɔ ale ma ko 61 olu minɛna ka bila si kaso la u ye mun de kɛ 61 o de tɛ anglais di ye 6 o ye wɔɔrɔ ye awɔ kɛ 1 kelen 61 n'i y'a sɛgɛsɛgɛ Kansutu ni de filɛ nin ni ka an balimakɛ don a ka ko ninnu na han Jaralaka tɛ sɔn ne ma o ko di sa i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na madame la solution nin kɔni ye Modibo Sulemani Jara ka taga se Mamadu Jalo ma ni bɛɛ b'a fɔ ale ma ko 61 olu kɔni de bere dasile filɛ ni u kun u bila sɛ kaso la k'a sabu kɛ Kansutu nin kɔni kɛra ko ye komi ni a ye maaw ka kamana la kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Modibo Sulemani Jara ale yɛrɛ bangena février kalo tile 24 san 1970 wagati ninnu nka ale bangena Bobo Julasolo o tɛ Burukina ye ale ye Burukina bi ye Mahamadu Jalo fulakɛ o kɔni kɛn bɛ k'i ban misigɛn ma ale yɛrɛ denmisɛnnin fitinin k'a sabu kɛ ale bangena san 1994 n'i y'a jateminɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye denmisɛnnin fitininw de Kansutu ninnu de kɔni kun b'an ka kiiri tigɛbaw ɲɛkɔrɔ wa kiiri tigɛbaw ye bere dase u kun ko u bila si kaso la k'a sabu kɛ u sabu kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko Kansutu ninnu de kun kɛlen don ka binkani wale ta ni ka maaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw yɛrɛ ka jamana kan n'o ye Segu ye ninnu ma kofɔlen minnu filɛ nin u ka baara bɛɛ lajɛlen kun bɛnnen de o de ma Muhamadu Muktar Wologem ka taga se Sulemani Traoré ma o y'ale artiste ye Muhamadu Wologem min ye buru feerela de ka taga se i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ cogoya min na Muhamadu Dugure ale kɔni ye ekɔliden min bɛ an ka sanayɛlɛ kalansow la Segu olu de kɔni filɛ nin ka kɛ ninnu ka cible ye ni u binn'u kan ka u bolo ka motow minɛ u la olu m'a bila dagirinda la madame la solution olu wulilen filɛ nin ne ka taga se lakanabagaw ma u ka dusumangoya ta ni o sɛgɛrɛ o dusumangoya ni talen ko o sɛgɛrɛ u taara an ka commissariat du 2e arrondissement la ka taga se brigade de gendarmerie min bɛ Segu ka taga nin kɔni u ka dusumakasa ta ko o yira dusumakasa in talen ko o yira Kansutu i n'a fɔ n b'a f'i ye cogoya min na o kuma an ka finitigilakaw olu kɔni wulila ni ka u jɔ ka ninnu dɔ fo ka taa u tɛgɛ da u kan tɛgɛ dalen u kan u ye ni maa kofɔlen ninnu wele ka na maa kofɔlen ninnu welelen ka na u ye ni maa ninnu ye u tun bɛ binkanikɛlaw caman cɛ la nka ni maa 3 in bɛɛ sera ka ni maa 2 in dɔn k'a fɔ ko olu kɔni ka bolimafɛn minɛli ko a sababu ye ninnu de Kansutu o kɛlen u kɔni ma se ka u cɛ u ka kɛ la u ko ko olu yɛrɛ kɔni tun bɛ nin fɛn in kɛ kelen-kelenna walima u faralen ɲɔgɔn kan u bɛ nin fɛn in kɛ i y'a dɔn k'a fɔ an ka banbaci ninnu i t'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ se kuma dilan na fo n'i taara kiiri tigɛyɔrɔ la Kansutu u bɛ fɛn dilan i b'a fɔ ko film tournelaw Musafu film ko in de fɛnɛ ma bɛɛ lajɛlen mago sa u bɛ film de lajɛ ka to k'o waleya mɔgɔw kosɛbɛ kɛ u bɛ ɲina k'a fɔ u kun ye mun fɔ finitigilakaw ye nka n'u nana u jɔ juge ɲɛkɔrɔ u bɛ sin k'a fɔ k'u bɛ a bɛɛ lajɛlen dilan dɔw b'u kale k'u siɲɛ k'a fɔ ko u kɔni t'olu ka ko ye wa mun yɛrɛ ye mɔgɔ dabali ban ɲininkali yɛrɛ kɛlen an balimakɛ la n'o ye Modibo Sulemani Jara ye ale kɔni ko k'a fɔ ko moto ninnu dɔw la ni ale yɛrɛ ma
ma kɛ mun ye fo a ye mun minɛ k'o feere ko ale bɛ 300 de sɔrɔ u kan moto kuturu nka n'ale kelen sera ka ngara da mun na ale ma o feere mun na ale bɛ o nafolo ta n y'o de fɛ i kan surtout k'a fɔ ko Ala de bɛ mɔgɔ bɔ nin ko ninnu na n'o tɛ ni maa ninnu hali wari yɛrɛ tɛ sɔrɔ a la nka u bɛ maaw bɔnɛ u ka kow la o de hukumu kɔnɔna la kan surtout bere kɔni dasire filɛ ni ninnu kun k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma ninnu u kɔni ye maa caman gan u kamana la ka sabu kɛ u ye maa caman de ka bolimafɛnw minɛ u la o de la u kɔni bere dasire filɛ ni u kun ko u bɛ n'u ma bɔ jama cɛ la k'a ko tɛ ɲɛ olu kɔni bɛ to yi sa fo ka taga fɔ ngala ka wele ser'u ma don ayiwa olu ni na kɛ sababu ye ka tɔw fɛnɛ lajɛ Saka Dunbiya nin tun y'ale ka bolonɔ ye bolonɔ min na bɔ aujourd'hui Mali kɔnɔna la n'Ala sɔnna ma n'olu bɔra ni ɲɔgɔn na la u tɛna segin ni ɲɔgɔn la wɛrɛ Musafu n'an bɔra yen an bɛna an ka jamana in kɔnɔ n'o ye Ban Maliba ye ko maa 6 minɛna fɔlɔ ka sababuya kɛ u ye dangari diinɛ la i bɛ se ka mun de fɔ an ye o ko kan kan surtout madame la solution i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin ye fɛn min ne kun tɛ fɛ kɛ n da yɛrɛ don a la nka n'a ma ɲɛ kunnafoniw kɔni bɔra kan a bɛ wajibiya an kan an k'an da don a la k'a sababu kɛ i n'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɔra k'a fɔ cogoya min na nin ko in ye maloyala ko ye k'a fɔ ko an yɛrɛ balima dɔ a mana kɛ cogo cogo an balima don dɛ an maliyɛn ɲɔgɔn dɔw yɛrɛ ka sin ka bɔ ni ka Ala nini diinɛ tigilamaw yɛrɛ b'a fɔ ni maa min ye Ala nini o b'o ni Ala cɛ ka sababu kɛ maa bɛ maa ka kɛlɛ kɛ maa mun tɛ se k'a ta kɛ Ala yɛrɛ kɔni b'a ka kɛlɛ kɛ nka a bɔra ka an kuntigi kisi ni nɛɛma ba an ma ka bɔ an ka livre sacré n'a bɛ f'o ma ko kuranɛ kan surtout a bɔra ni ka ko ba kɛ o la nka kan surtout kunnafoni dila kɔni ko an ka ko in ta k'a lajɛ n'an ye ko in ta k'a lajɛ k'a fɔ ko nin kamalennin mun yɛrɛ filɛ nin n'a filɛ nin ka nin fɛn kɛ a bɛ tɔn dɔ de kɔnɔna la tɔn min ni a tɔn in a lakodɔnniba tɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ ni nin ko in yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ kun tɛ nin tɔn in yɛrɛ dɔn k'a fɔ ko nin bɛ jamana kan ja a tɔn in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a tɔn in bɛ jamana kɔnɔna la yan wa a tɔn mɔgɔw yɛrɛ b'a dɔn cɔ k'a fɔ ko olu b'a fɔ u tɛ Ala dɔn u dalen tɛ Ala la u dalen tɛ kira si la an kuntigi dɔrɔn tɛ dɛ u kɔni y'a daminɛ an kuntigi de la maa minnu dalen tɛ Ala la olu bɛ da kira la wa o de hukumu kɔnɔna la an kɔni ka ɲɛma n'o ye Usumani Sherif Ayidara n'ale kɔni ye au conseil islamique président ye sisan ale kɔni bɔra ni ka kuma caman fɔ o yɛrɛ ka bɔ ye juma tɛmɛlen an bɛɛ lajɛlen nin kɔni n ye wagabiya ye o n ye wagatan ye o n ye fɛn wɛrɛ ye o nin kɔni na silamɛw y'u ka force yira k'a sababu kɛ bɛɛ lajɛlen bɔra wa maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɔra ni ka u hakilina yira k'a fɔ ko nin ko min kɛra jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa u bɛ se ka nin ko in bɛ se ka dan sira la cogoya min na nka o n'a ta o ta kan surtout Dunbiya Fakoli ale kɔni de bɔra ni ka video in sɛbɛkɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ nin Mama Sinɛ in dɛmɛ ka sabu kɛ olu kɔni ka nin tɔn in u m'a dɔn ko kamiti o mɔgɔw de don o de hukumu kɔnɔna la u kɔni bɔra k'a fɔ ko olu bɛ kamalennin in dɛmɛ ka sabu kɛ kamalennin ye kuma mun fɔ tiɲɛ don olu b'o sira kan o maa 6 minnu kɔni y'a fɔ wele kun dara u ma u nana u kun labilala nka u setɔ i b'a fɔ u se yɔrɔ la tuguni u tilala ka minɛ ka na fɛn min yɛrɛ ɲininen don u fɛ n'a ma ɲɛ ka ban olu de kɔni sera ka bɔ k'a fɔ ko u bɛ cɛnin in dɛmɛ hakilina la o tuma komi cɛnin in yɛrɛ tununen don a tɛ ka ye o tuma a na kɛ ni olu b'a yɔrɔ dɔn o de hukumu kɔnɔna la olu kɔni b'an ka kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ ni Ala sɔnna ma kamalennin in bɛ wo kɔnɔ k'a sama ni ka a labɔ ani mun ka kan ni ka o da a kan bamananw ka kuma tɛ wa ko n'i ma su bugɔ ɲɛnama tɛ siran maa bɛ ni ɲɔgɔnna kɛ k'u y'i sigi Ban Maliba in kɔnɔ yan a kɔni ma sigi dɛ a ka sigi kɛ kan surtout ne bɛ ka fɛn jateminɛ nin ko in na ni mɔgɔw m'u cogo dɔn nin ko in laban bɛ sɔn ka kɛ ko wɛrɛ ye an fɛ yan ka sabu kɛ maa caman bɛ yen f'an ka faamu k'a fɔ ko réseau in sanfɛ mɔgɔ ɲumanw b'a sanfɛ mɔgɔ juguw b'a sanfɛ an ɲɛ b'a la olu kɛn bɛ k'an ka diinɛ karamɔgɔ dɔw yɛrɛ ka kumakan dɔw ta k'a fɔ ko olu yɛrɛ kun ye nin fɔ ka kɔrɔ n tɛna diinɛ maa kɔni tɔgɔ fɔ nka an ɲɛ b'u la sisan an ka réseau sanfɛ cɛnin min yɛrɛ ye nin kɛ u bɛ ka ɲinɛ o yɛrɛ kɔ pewu ka an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw de ta sa ni ka olu ka kuma ni nin cɛnin ka kuma da ɲɔgɔn ma
a bɛ ɲɔgɔn ye sira la a tɛ ɲɔgɔn ye sira la o kuma Musafu o de kama ni jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ma wuli k'u jɔ bamananw b'a fɔ cogo la ko ɲuguɲugu o bɛ ɲagaɲaga o b'o wuli o kuma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u bɛ se k'u tɛgɛ da ni kamalennin ka cogoya min na wa ani mun ka kan ni ka o d'a kan i bonya b'u la n'Ala sɔnna Musafu n'an bɔra yen nɔ min ye Joliba TV ko o datuguna dɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an yɛrɛ cakɛ ɲɔgɔn don n'o ye Jeliba TV Jeliba TV au conseil Akina bɛ fɔ o ma au conseil haute autorité de communication AC ale kɔni filɛ nin ni ka ɲagili bere ta ɲagili bere ko o dasi Jeliba TV kun ka sabu kɛ kalo 2 bɔɲɔgɔnko u bɛ datugu kalo 2 bɔɲɔgɔnko u bɛ dayɛlɛ kan surtout madame la solution o kɔni kɛlen an kunnafoni dilaw an caman an bɔra ni ka an ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko an bɛ jamana min kan ni an m'an cogo dɔn liberté d'expression liberté de la presse ko a laban a bɛ don ngalama la k'a sabu kɛ u kɔni ye nin organi in datugu n'o ye Jeliba TV kalo 2 bɔɲɔgɔnko a datugulen don k'a sabu kɛ ko u bɛ fɛn caman fɔ fɛn min ni ani sababa bɛnnen tɛ walima u bɛ fɛn caman fɔ fɛn min ni a bɛ jamanadenw yuguba u ɲɛsin fanga ma nka an kɔni jamanadenw an kɔni wulilen don ka an jɔ n'o ye kunnafoni dilaw ye yaasa nin ko in bɛ se ka filɛ hakilila cogoya min na sigi k'a fɔ o de ye damu ye ka tila k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ bɛɛ fanga de la hali ni a fɔ an ka faamu k'a fɔ ko an filɛ nin période ni min kɔnɔ sisan an tɛ bɛɛ fanga kɔnɔna la dɛ o de bɛ mɔgɔ caman lafili sisan an filɛ nin yɔrɔ min na anw yɛrɛ ye gara da démocratie la parce que an bɛ transition de kɔnɔna la et puis an bɛ sɔrɔdasi fanga de kɔnɔna la donc fo an caman ko o faamu k'a dɔn k'a fɔ ko démocratie kan ka na démocratie wagati nka samarabatigi tilela kulonkɛ tɛ yen dɛ ayi kulonkɛ o tɛ yen dɛ samarabatigiw mana na wagati min na an ka an muɲu an dusu kɔrɔla la an ka se ka ko dɔw jate minɛ n'i y'a mɛn an b'a fɔ k'a fɔ ko an bɛna an ka sariya yɛrɛ bato hali n'a ma ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni b'a dɔn an ka finitigi minnu bɛ an kunna u bɛ ka maliyɛn caman hakilina kɛ nka u tɛ se ka bɛɛ hakilina kɛ k'a sabu kɛ wa u tɛ se ka minnu fana bɛɛ hakilina kɛ f'olu fana k'u hakili to a la k'a fɔ ko an tɛ démocratie in de kɔnɔ fɔlɔ an bɛ transition de la an bɛ samarabatigiw tile de la dɛ olu kɔni i k'i ta fɔta dɔn i k'i ta kɛta dɔn nin ye wagati la ko kunkurunin dɔrɔn de ye n'o tɛmɛna sisan démocratie na segin ka na an bolo kɔrɔta ninnu filɛ nin olu ka marifaw de y'u lasigi ala ka hinɛ n denkɛ la Musa Tarawele tun bɛ a fɔ ko maasi somɔgɔw m'olu sigi u ka marifaw de y'u sigi n'a ma ye ko marifaw y'olu sigi an bɛ to marifa de kɔ fɔlɔ dɛ an bɛ to kɔ o tɛ don min na n'an y'an bolo kɔrɔta kan surtout ni Petit Mukutari Bamana y'aw bolo kɔrɔta ne ye ne mana kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ni ne ma se ka mun kɛ an na bɔ k'u fɔ nka ka marifa ta k'u sigi ni m'i ta fɔta dɔn o tuma kunnafoni dilaw kɔni an kɔni bɛɛ lajɛlen dusuma kasalen don wa an bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'an ka nisɔngoya yira walasa nin ko in bɛ se ka dan sira la cogoya min na ni bamananw b'a fɔ ko n'i ye duga ye adamaden su kan kana fɔ duga bɔ mɔgɔ su kan a fɔ duga bɔ an su kan bi ye Jeliba TV sini bɛ se ka kɛ anw yɛrɛ ye dɛ ala ka n'o kɛ ko di sa wa donc nin kɔni an bɛɛ lajɛlen an kunnafoni dilaw bɛɛ lajɛlen kɔni dusukun kamikamilen don k'a sabu kɛ sisan an ta fɔta damadɔlen don hali ni a ka d'an ye k'a fɔ ayi a tɛ bɔ an da fiyewu a tɛ bɔ an da dɛ ayi ka bɔ an da ko di ayi Musafu fiyewu n'an bɔra yen an bɛna Mali ni Rusi ka bolodi ɲɔgɔnna kɔnɔna la min ye ko pétrole fo ka taa se alikama ani fɛnɛ engrais ko olu dɔ kan ka don Bamakɔ yan nɔ kibaruya jumɛn b'i bolo o ko kan kan surtout i bɔra k'a fɔ cogoya min na Mali kɔni di Rusi jamana kɔni ka bolodi ɲɔgɔn ma hali n'a ma jɛ a digilen don an kɛrɛfɛ mɔgɔw dɔw la n'o ye Emmanuel Macron n'a ka mɔgɔw ye olu ka sa ye nka a ko kɔni biiri kana kɛ tare tabadakakala ye anw ma k'a sabu kɛ an bɛ ka dɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen kan sira kunfɔlɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ o kun ye lakana ye ni lakana bɛ ka sabati sisan ta ye an bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na yaasa an yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na
o dɛmɛ sira kɔni o caman dayɛlɛlen don o de hukumu kɔnɔna la nin kɔni ye i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na pétrole bɛ nin na ka taa se alikama ma fo ka taga se engrais ma an sɛnɛkɛlaw o ye anw ka fɛnw ye nin kɔni ye an ka ministre de l'économie et des finances Mohamed Maître Alfousseni Sanu ale kɔni bɔli yanfɛla in na ye n'a ni irisiw ye ɲɔgɔn ye ni ala ma baasi kɛ an ka nin fɛn ninnu u bɛ sira la ka na ne ka sɔrɔ u yɛrɛ ma se Konakiri ka ban u b'a ta ten buru ka na jigi Laginɛ an b'an ka remorque bila ka taa k'a duni ka na a ma ban wa ni ala sɔnna a ma a bɛ kɛ tari ba ye an ma kan surtout k'a yirila k'a fɔ ko an kɔni ni irisiw ka bolo di ɲɔgɔn ma a kɔni a jan bɛ anw na a sɛbɛkɔrɔ jan bɛ anw na fo anw yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ bonyana sa koyi Musafu bamananw ka kuma tɛ yan ko ni dɔ ka ba ma sa dɔ ka na tɛ diya k'a haramu n'a kun fɔra ko fɔlɔ o banbagatiw kun ye ka dadigi nka sisan n'u yɛrɛ n'u y'a mɛn sisan ko Mali yɛrɛ Mali armée an'u k'u yɛrɛ ɲini a tɛ kuran ni si nin kɔni jan b'an na fiyewu kosɛbɛ kɛ Musafu n'an bɔra yen nɔ ko k'a sababuya kɛ bingale wale dɔw ye mun ye Abuso Mohamed Djire fo ka taga se Musa Samake ani Yakuba Jara o y'an balimakɛ dɔ wɛrɛ ye fɛnɛ dɛ ko olu fɛnɛ minɛna ka u datugu kibaruya jumɛn de b'i bolo o ko kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin wagati tɛmɛlen ninnu an ka kiiritigɛlaw kɔni bɛ u ka bere dasi banbagaci walew kun yaasa nin ko ninnu bɛ se ka ban cogoya min na ka bɔ an senkɔrɔ ni i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Mamadu Djire ale kɔni bɛ taa san 5 kaso la Musa Samake ani Yakuba Jara ne kɔni ma dɔn Jaralakaw fɛnɛ bannen don sisan olu kɔni bere dasilen don olu kun k'a sabu kɛ olu yɛrɛ ma taa ka t'u jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ yɛrɛ awɔ u ma t'u jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ dɛ o de kɛlen kiiritigɛlaw fana dimina u ye bere dasi u kun kan surtout nin ko ninnu yɛrɛ sɔrɔla jumɛn fɛ olu fana kun ka sonyani kun ye telimaniw de moto telimani kan surtout Abuso ale kɔni kun ka sonyani bɛɛ lajɛlen moto taxini de fasilikɛla yɛrɛ ko a yɛrɛ ka sonyaniw na ko a ma moto taxi 6 ɲɔgɔnna a ye o de sonya awɔ wa a ka sonyani kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi a kun bɛ kɛ tile ka diri de fɛ a bɛ yɛlɛ moto taxi tigi kɔfɛ k'a fɔ ko Karima masini ɲɛma i ka taa n bila nin sigida in na o tuma ni a ye yɔrɔ fara ni e ye a y'a dɔn jama senna ma suma yɔrɔ min na a bɛ sin ni ka marifa da jɔ e la ten n'a ye marifa da jɔ e la e bɛ jigin ka n'a ka moto ye a bɛna taa ale ni Yakuba in fɛnɛ olu bɛ de ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ Yakuba in yɛrɛ bɛ baara kɛ ɲɔnɔ mairie la minnu bɛ sale minɛ 20 ni 40 ale kɔni kun b'o baara la ye nka ni baara tɛgɛ don min na ale bɛ boli ka na Bamakɔ n nana bɔ Bamakɔ ja a yɛrɛ nakun tɛ foyi ye kan surtout ne ka sɔrɔ moto suɲɛ tɛ tɛgɛ kɔni dalen filɛlen ninnu kan surtout wa tɛgɛ dar'u kan ka tila ka tɛgɛ da u ka sannikɛbaga dɔ kan k'a sabu kɛ maa kelen kun bɛ u la mun bɛ moto ko kɛ ale bɛ moto ko kɛ nka a ɲɔgɔn sonkwalen tɛ a kun bɛ moto ko maa min ka moto ko yɔrɔ la a kun bɛna moto jira o la nka nin don masina in na a nana moto jira k'a fɔ k'a na moto ninnu feere 90,000 o cɛ in ma sɔn ko moto caman bɛ ale bolola la o kɛlen a ye dɔ bɔ moto la ka na moto se 80,000 ma o selen 80,000 ma ale fɛnɛ filɛ nin ye ni ka moto ninnu san ale kɛlen ka moto san kiiritigɛbaa fɛnɛ ko n'i y'a ye ale kɔni ye moto in san ale y'a dɔn cɔ k'a fɔ ko moto in tɛ moto ɲuman ye so ni so bolofɛn sanna a bɛɛ lajɛlen ye so ye o de hukumu na bere mun kan ka dasi u kun u dasir'u kun u bɛ liseba la ni ka tila ka Amani dasi Mamadu Djire kun ale kɔni bɛ san 5 kɛ ni ka tila ka 130,000 ni ka o sara dommage intérêt la o ɲana yɛrɛ de Musafu bamananw ka kuma tɛ ne taba ni sugu lamɛnen tɛ wa awɔ kɛ bakɔrɔni nege o de b'a bɔmɔsi bara ale tɛ mɛn nin na fiyewu kosɛbɛ kɛ Musafu n'an bɔra yen nɔ an bɛna Mamadu Lamini Sise k'ale fɛnɛ minɛna ka datugu san 10 kaso wa fana bere dara kun ko a ka 1,500,000
100 ani 70 a kan k'o sara fo ka taa se $30 ma o ye dommage intérêt ye sabula k'a minɛna yurugu dɔw la k'an sutu bɛɛ lajɛlen n'i ka yurugu cogoya don ni Mamadu Lamini Sise ale kɔni ka yurugu ye sɛbɛnw yɛrɛ de ye k'a sabu kɛ ale yɛrɛ ye sɛbɛn baarakɛla ye k'an sutu n'i hakili b'a la wagati dɔw la u bɛ jamana yurugu fɛnw olu minɛ ni ka u bila sugu la ni nafolo minnu sɔrɔla la a na segin jamana wagande kɔnɔna la nka an bɛ nin bɛɛ lajɛlen lajɛ maa dɔw fɛnɛ bɛ yen an kana ɲɔgɔn nɛgɛ bɛɛ bɛ se ka sonyani kɛcogo la dɛ o mun minɛla sonw na n'o bɛ ka feere k'o jigi jamana kɛsu kɔnɔ dɔw fɛnɛ bɛ tila k'o to o feere la k'u yɛrɛ ko olu tigiw ye walasa walima k'u yɛrɛ kɛ o commission président ye ka nafolo ndaraki maa wɛrɛw la. O tɛ k'i ka feerefɛn bɔ surukuba bolo ka n'a don zunzaniba bolo. O de kama ni Mamadu Lamini Sise a kɔni beri dasilen filɛ ni a kun san 10 kaso bonyanko ani a kan ka nafolo min sara k'a sabu kɛ a ye maa min ŋanamu a ye filɛ ni Makan Fofana a ye Makan Fofana de ŋanamu ni nafolo ye nafolo min ni o dalagosi bɛ taa ni nafolo in na nka kiiri fɔlɔw la a y'a yira k'a fɔ ko a na nafolo in sara nafolo in sarali kɔni ma ɲɛ mun kɔ a ye Ala ni kira minɛ ka chèque de di o ma waribiye o kɔni ka taa bangi la dɔrɔn ni ka taa a bolo fila fa nafolo la o de taalen bangi la o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min bɛ o kɔnɔna la o fɛn ɲɛf'u ye nka Mamadu Lamini dama tɛ ani a nɔfɛmɔgɔw caman bɛ yen nka a filɛ ne ka maaw de caman don a ka kow la minnu yɛrɛ tɛ ko ɲɛ kalama a la o de kama bere kɔni dasilen filɛ n'a kun k'a fɔ ko a bɛ san 10 kaso bonyanko kɛ ka $100 ani $70 ani o sara ka tila ka $30 a bɛ lajɛlen $200 a kan ka o de sara walasa a ka ni bingani wale in o damagosi ye cogoya min na saya ka dunya aujourd'hui Mali ni ko ale ka bolo nɔ ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn Musafu min kelen bɛ ka maaw bila nin na fiyewu maa bɛ fɔ ka ban nata ma ɲi dɛ nata ma ɲi ko o kuma Ala k'an kisi a ma wa ɲɛ b'a la kan surtout bitigi kari zone bɛ yen moto minɛ zone bɛ yen téléphone suɲɛ zone bɛ yen o bɛɛ ye fɛngɛ nka ka taa se fɛnɛ ko jamana ka dɔw bɛ yen no olu hali ni mobili 2 b'i bolo olu ka gosi tati k'u fɛ fo olu k'a dɔn k'a fɔ k'i ka wagande de ka giri bangi la yaasa olu bɛ se k'i tulo sɔrɔ cogoya min na o caman b'an senkɔrɔ koyi o kuma Musafa Ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma o de kama Salifu Keyita b'a fɔ a ka dɔnkili la ko ka nafolotigi ye ka ɲaga a la ayi a ɲɛɲini fɔlɔ dɛ a ɲɛɲini dɛ ka n'i pange fila la Ala k'an bɛ sababa ma amina yarabi Musafu an bɛna se an ka kunnafoni laban ma o min ye Burkina président kura min sigira n'o y'a jamana ɲɛmɔgɔ kura ye o kun nalen bɛ taama la an fɛ yan ani an ka jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye colonel Assimi Goïta ye olu ye ɲɔgɔn ye u kumana kosɛbɛ ko u bɛ se ka dangari cogoya min na banbaciya wale minnu bɛ an fɛ yan ka dan sigi o la kosɛbɛ kɛ i bɛ se ka mun de fɔ an ye o ko fana kan k'an sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na arabado novembre kalo tile 2 san 2022 an yɛrɛ denkɛni n'o ye Tarawele ye Tarawele tɛ di o don capitaine Ibrahima Tarawele a kɔni ka bɔli fɔlɔ kabi a kɛra jamana ɲɛmaa ye n'o ye Burkina jamana ɲɛmaa ye o kɔni bɛnna fasoba Mali ma a nana ka na a bɔ a baarakɛ ɲɔgɔn ni a cakɛ ɲɔgɔn ye o bɛɛ lajɛlen ye finitigiw ye o ye tiɲɛ n'o ye anw yɛrɛ ka belebele ye Goïta Assimi Goïta a kɔni nana bɔ Assimi Goïta ye fasirikɛla ko nin kɔni nali tɛ cogoya si kan yaasa bɛn ani kelenya i n'a fɔ o bɛ ani Burkina ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ani ni an bɛ ka faamu sisan banbaciw ka waliw de fanga ka bon Mali ni Burkina yɛrɛ frontière la kosɛbɛ o de kama Ibrahima Traoré a kɔni nana bɔ an ka belebele yan n'o ye Assimi Goïta ye Assimi Goïta a taalen a kunbɛn an ka aéroport ba in na an bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in kan in n'an y'an bila garde-à-vous la an kɔni an ye fila fɔlen kɔ an nana ale kɔni nana de k'a fɔ ko a nana yaasa an bɛ se ka an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an bolo fara ɲɔgɔn kan cogoya min na ka banbaci ninnu ni ka u si la tunu u daga bilenden ta bɔ an da fiyewu u daga ɲɛnama t'an dala bilen koyi a tɔni min bɛ yen dɛ Musafu k'o yɛrɛ de wuli ka bɔ yen filenkolo ci k'o da kolon ci Assimi kɔni y'a fɔ a ɲɛna ayiwa ni kɔni b'a fɛ ka banbaci ninnu kɔni daga bɔ i dala an bɛ k'a ɲini duguma la tɛ dɛ sanfɛ don an bɛ taa cɛnin de fɛ yen hali sisan n'i y'an bila siɲɛta la Assimi b'a kɔ kari yɔrɔ
ama ban wa ina la cɛ asibe makɔrɔ mi sa asimu na asibe hali ni y'a ka gardiw fara ɲɔgɔn kan asibe o kuma kabi asimu kɔni y'i ɲɛ bilen jɔ u la u y'a dɔn k'a fɔ e ma y'an famana a fɛn ninnu ma k'a fɔ rebelliw taara bi an ka yan fɛ dɛ san finna fɛn ɲagasalen don dɛ k'an sutu an kɔni bɔra o hukumu kɔnɔna la o de kama président Ibrahima Traoré a kɔni ka tagama fɔlɔ in bɛnna nin ma ni ka na bɔ a yɛrɛ cakɛɲɔgɔn ye ni o ye a sigiɲɔgɔn ye ni o y'a balima ye Assimi Goïta wa a kuma kɔni caman bolila yaasa basigi ni bɛn bɛ se ka na jamanaw kɔnɔ cogoya min na o kɔni ka kuma bɛnna o ma kan sutu Musafo o kuma an b'a fɔ k'an denkɛni a ye hakilimaya baarakɛni andi du ko ka su ko ka dugu jɛ kosɛbɛ la dɛ Musafu o kuma ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la ko kosɛbɛ kɛ an ka foli bɛ an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen bɛɛ tu an b'a fɔ n'Ala sɔnna ma ni Ala ma baasi kɛ inshallah an n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ karidonya wɛrɛ n'Ala sɔnna ma Ala ka na ni bɛn ni kelenya an ka ban Maliba kɔnɔ ya Rabi sukurani